balima ko Mali ambassadeur de Mauritanie ko Mauritanie de flek kam Mali ambassadeur de convoqué Mali on est ma fo ayana ngomu tara Mauritanie ambassadeur ngo ko nyumante amet la ka kuma uka donc naman kolosi abina fo ni crise diplomatique de wulito Mali ni Mauritanie che amanga jamana be kala de angata don information fana Kidal ou beka complot de tracer Mali contre la Kidal ne ken be informé combattant des fronts de libération mounube combattant des fronts de libération de l'Azawad FLA ou keleme ka mogo di jama de la bob Kidal ka manifestation ke koute Mali fait koube Azawad de fait o wakati kele ka aranforu be ka bo Libi oni mogo ka klata e kelengi ou be ka aranforu bo Libi ou ya image ou refna ira pi tiens do ne bolongo galon tere tiens do ne maka tiens de fana non c'est ça et ambe kuma Mali ni Mauritanie ka koka que le ministre mauritanien des Affaires étrangères, de la coopération africaine et des Mauritaniens de l'extérieur a convoqué jeudi soir l'ambassadeur du Mali en Mauritanie, Bakary Doumbia, à la suite des manifestations organisées devant l'ambassade mauritanienne à Bamako. Le ministre Mohamed Salam Ould Mezoud a exprimé le rejet catégorique de la Mauritanie face à de tels agissements et a insisté sur la nécessité de respecter les missions diplomatiques, les principes de respect mutuel entre les deux pays, ainsi que les conventions et usages internationaux. Des manifestations avaient eu lieu plus tôt dans la journée devant l'ambassade mauritanienne à Bamako. Les participants ont menacé de brûler les commerces mauritaniens. Voilà, les commerces mauritaniens au Mali. Si les terreaux brûlent les véhicules, et aussi olu fana betaka brûler like donc amena tla ka kuma o konde kan et anyo information de soro ametla ka kuma akan aywa anya information kura do soro de ko Mauritanien fana ko lu fana be anya sebe fe no sebe ne Mauritanien do fana be ka bla nyo information re soro sans de comme Mauritanien ko nous yuka moko kelen faka kube Mali fefe be Mauritanie ku fana betuku kama a sebene flawra nyo information sur 600 de donc an kolosi faisons beaucoup attention an kolosi on est ka conseiller ka di bema donc Mauritanie ko mun kerama be oluma Mauritania fo ma be o mabia ma be o machine dans ne ken borane information ngani di o Mauritanie ka kuti 600 ayo kolosi ay jamana utoi nya fo onyena Mali problème te dore Mali problème ya Assimi Goïta di a fora sorasu de recruter Assimi kana alima marfa di dosoma ima marfa ma VDP créé au moins alima le me dumuni kelene ke kle kono wallahi anjena sorasi ou recruter ma million kele ou recruter ko former ko sorasi ire ça anga ni mada doso la bo sorasi mo ko recruter ka iku recruter ku ka sorasi ire ka Mali teni do la version rouge ou kata keleke amogo bo dorona me chemuke ay milliard munu shona 80 milliards munu shona ko ka sorasi joli recruter amosike aw nono sigi war dundila aw nono sigi nata bayad la kanyina aw na kunko voilà les conséquences aujourd'hui. Jamana fambe ya ushapi. C'est fini. Kanata ke moko jamfa uyi. Kanata ke katla ka wulutugu ni kabeta ka baga jamana wero uma. Avec la technique muke ça passe pas. Na avec kele kaka kele ke na te kele ke na desra beta ka digui. Avec a wulu wati ni kabeta Mauritanie fana ku fana ta to inde. Mauritanie fana sebe. Mauritanie ko voilà. Ko nous vous tiendrons demain voilà. Ko nous nous tiendrons demain devant l'ambassade du Mali à Nouakchott pour rejeter catégoriquement toute atteinte à la sécurité et à la dignité des citoyens mauritaniens. Le sang et les vies de nos compatriotes sont une ligne rouge et nous exigeons avec fermeté et responsabilité l'arrêt immédiat des violations et la sanction des coupables sans délai. Comme nous avons fait, Mauritanie ko ko mine ku don kasola. Afle ay bekele. Aw bagara mogo makata galo noro mogo la si ça beka o technique kelen takaba si jamana mais c'est fini anya Assimi ka fanga banendu ne bawe ça ne che quand ke yana ka sabe yegel diga Assimi tabetini wallahi ni Assimi ka ko di bani
Ataturk aw ni ala cɛ aw ma miiri dɔ wɛrɛ la embargo kɛra Mali ka don min na Mauritania ka frontière dayɛlɛ Algérie ka frontière dayɛlɛ awlu bɛɛ kɛlɛ fisiri wale fisiri fasaraw ni ma misiden to a sɔgɔmada fɛ biri i b'a to a wulafɛ da biri a wulafɛ biri ne ma fɔ n ko Mauritanie ma ɲi dɛ tero caman bɛ taa Mauritanie o tiɲɛ de Amérique kun bɛna coup d'état kɛ Turki président la mɔgɔ minnu sɔrɔsi minnu la k'u bɛ taa coup d'état kɛ Turki président la Erdogan na u caman bolila ka na ni dugu Amérique est-ce que a ye fɛn tiɲɛ Amérique ni Turki ka relation ye non a ma fɛn tiɲɛ wuyu donc fɛn dɔw bɛ yen i bɛ tɛmɛ olu kan de quoi ni ko k'e bɛ ko n'a kɛr'i la k'e fana b'i ta sara o a bɛna fɔ an bɛ bilakoro gɛrɛ na a b'a kɛ to quoi c'est-à-dire Mali cɛ Mali carré kɔnɔ diplomatie de bɛ ka kɛ ka Mali mara bi masa Jubaru cɛ Mali bin jogo juguyara koyi a bɛɛ ni ala na kɛra cɛ bon an y'a ye manifestation fana bɛ ka kɛ Kidal an yɛrɛ ɲinana an y'a to an k'o fana image yira o la o fana ka jugu n'a bɛɛ Kidalikaw fana bɔlen bɛ dɛ a image filɛ nin ye ni ye Kidalikaw de ye marche la tantôt France 24 bɛ ka bɔ tubabu bɛ ka bɔ bon n'a ko k'a bɛ taga ninnu kama san ninnu bɛ ka civils de bila k'u kɛ bouclier humain bi bon n'a ko avion taara ka taga ni mɔgɔ dɔw faga san ni photo yira ni France y'a ye Amérique y'a ye n'a ma kɔlɔsi u bɛ taa zone tampon kɛ Kidal Malien denw bɛ ka sa e bolo kaso la c'est-à-dire que n'Assimi mi kɔlɔsi hali bina ka mɔgɔ bɛ taa plainte tigɛ Assimi contre la ala cɛ nin ye mɔnɛ ye koyi Munu yɛrɛ mɔgɔ jugu ye dɛ olu de bɛ ni mi kɔlɔsi olu de c'est tellement danga bɛ cɛ kɔ quoi i ye Choguel do kalo la ngalon kan ka Ben do kaso la ngalon kan bon sisan ninnu fana wulilen bi nɔfɛ i ni Mauritanie man di i ni Algérie man di i kɛra gɔn kilinabila de c'est-à-dire que ka dɛsɛ k'i ka armée labɛn toujours ne ka jamana ne e dɛsɛra dɔrɔn e bɛ wuli k'i ɲɛsin jamana dɔ ma ne dɛsɛra dɔrɔn Iran bɛ ka yɛrɛ défend Iran tɛ ka yɛrɛ défend parce que halaladenw de bɛ yen kunna o t'i na f'i ɲɔgɔn na si fugari dɛ non k'i sigi muso baya juru de Assimi Goïta ka fanga tiɲɛ Batulu Nyang dɛ o ka baya juru de Assimi a bɛɛ ni kuranɛ cɛ muso ko de Assimi ka fanga tiɲɛ c'est fini pour toi tu es déjà fini ne c'est fini le coup est déjà parti le coup est déjà parti i tɛ to yen koyi n'i taatɔ la de koyi i bɛ taa de choix n'i bɛ se hali ka billet ta ka taa Moscou parce que i bɛ taa di n'i ma taa n'u y'i sɔrɔ b'i faga bɛɛ k'i sigi n'a ye bɛɛ ka sɛbɛn ka da bilahi fiɲɛ bɛ ka ci fiɲɛ tɛ taa k'i to m'a fɔ bi m'a fɔ sini dɛ wala ni fiɲɛ bɛ taa nin ye n t'a dɔn don min don dɛ mais n ŋɛni b'a dɔn i bɛ taa ça c'est clair ni ala kɛlɛ de wulilen nɔfɛ i ni maa ma jɛra i y'a bɛɛ janfa k'i ban ka armée labɛn k'i ban ka recrutement kɛ Mali problème kelen bɛ Mali la bi sɔrɔsi ɲɛnama de tɛ Mali bolo a y'a bɛɛ bila bureau la k'i ta kɛ sunguruba entretien ye ka étages jɔ k'o di sungurubaw ma miliyari 30 bɛ suɲɛ o tigiw tɛ taa kaso la an ka jamana suɲɛni min kɛra aw tile ma kɛ a ye sɔrɔsi aw bɛɛ banna kɛlɛ ma ka n'i da Bamakɔ kɔnɔ ka n'i da bureau kɔnɔnaw la bureau climatisé kɔnɔ k'i ban kɛlɛ ma i ma kɛlɛ kɛ kɛlɛ bi kɛ aw bɛɛ bɛ tila ka kɛ aventurier a sɔrɔsi fɛn fɛn ni jamana janfa ka t'i da bureau kɔnɔnaw la aw bɛɛ bɛ tila ka kɛ aventurier n'a ma kɛ a ka kun bɛɛ bɔ wulukɛba la ka bɔ ne la aw bɛɛ bɛ tila ka Mali bila parce que l'histoire va vous juger ay rebelu kan ye dɛ o ka renfort fana bɛ ka bɔ Libye kana an ko fana lajɛ aw bɛ tulonkɛ la hali minnu bɛ kɛlɛ bolo ko n'a sera Mauritanie ma bila o bɛ taa Malien fɛn fɛn bɛ Mauritanie o b'a bɛɛ faga aw ye dabarabaya la ba kuma yɛrɛ datugu ko aya tɛ u ka renfort bɛ ka bɔ Libye u y'a image yira quoi bon a tun ka foli min b'a la quoi dɔnkili b'a kɔrɔ quoi ni y'u ka renfort de ka bɔ Libye ne kun bolo ko video kɔrɔ don video kɔrɔ tɛ dɛ u y'u ka renfort de ka bɔ Libye ta a bɛn la cɛ a bolo ko mɔgɔ b'u kun fɛ yan minnu général Gamou ma fɔ k'u caman ba de nana Kidali n'i y'a ye an ye Kidali bila n'u caman nana awɔ u bɛ k'u tɔ labɛn de aw bɛ Bamakɔ wagati na Mali Assimi tɛ se ka Mali libérer sa c'est-à-dire que minnu bɛ k'anw kɛlɛ ni ne kun ye Assimi Goïta ne kun bɛ Assimi place la bi n kun bɛ Aras Bati bila ka bɔ kaso la Rose Poivron n kun bɛ bɛɛ bila k'a fɔ Maliens vraiment la situation est grave an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma o la mɔgɔw kun bɛ se k'i dɛmɛ mais a m'o kɛ dɛ
a yɛrɛ ka fugariya de a n'a ka lasiya a n'a ka incompétence a bɛ k'i munumunu n'a ma fɔ ko Côte d'Ivoire a b'a ka virement bila ka bɔ mais virement ninnu a b'a kɔlɔsi Asimi ka virement ma kɔlɔsi bina ka mɔgɔw n'u y'aw minɛ u b'aw gulon publiquement a y'o sɛbɛn ko da walayi aw de jamana in ci aw de jamana tiɲɛ dogo k'a kɛ nkalon ye nkalon ma jamana jɔ i m'a ye Kidali perdu adamaden ni kafara ka yada aw tun bɛ bɔ ka maliyɛn bɛɛ nini don o don ko Asimi de kelen sera ka Kidali libéré o Kidali t'a bolo bi o Kidali bɔsira aw bolo bi bon Kidali minɛtɔlaw la a ma nɔgɔn dɛ a bɛ turupu de bila duguma a bɛ avion fili min na n'aw taara civil dɔ faga dɔrɔn ni ninnu tora ka photo yira dɔrɔn tubabuw b'a fɔ k'a dabila n'aw ma dabila u bɛ na intervention kɛ u b'a fɔ k'u nana ninnu sauver o de bɛ ka kɛ o mɔgɔ min bɛ ka technique min kɛ aw t'a dɔn u bɛ ka jama de ladon Kidali u bɛ mɔgɔ tamasegi fɛn fɛn bɛ yen n'a b'u ka pour la u bɛɛ nana bɛɛ Kidali san ka bɛɛ fa bon n'aw taara to farapu la n'a taara muso ni denmisɛnnin dɔw faga n'olu photo tora ka ye dɔrɔn a b'aw goya bɛɛ aw tɔgɔ tiɲɛnen don CPI la ko Bubey sara aw bolo k'a bɛ ka maliyɛn wɛrɛw minɛ k'u don kaso la aw ka tila ka taa ye nin crime na aw ni Mauritanie fana man di aw bɔra vip et puis aw ka supporter bɛ se ka taa Mauritanie ambassadeur la cogo min ka taa fɔ ko aw bɛ Mauritaniens faga o y'a yira d'abord aw y'a ka crédibilité perdu même aux yeux et puis diplomate c'est carré kɔnɔ diplomatie non cɛ non a bɛ n'a fɔ bilakoro gɛrɛn quoi fanga in bɛ n'a fɔ bilakoro gɛrɛn de a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ hali bilakoro n'i ye fanga d'a ma a t'a mara tan cɛ an ka bi bila sinon ko ne bɛ faga